Bi araba ye novembre kalo tile 10 ani 2 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tarata novembre kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka RICI délégation dɔ bisimila Kuluba palais kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni RICI ale vice ministre de la défense ale ni a ka jɛkulu an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale bɔla ka hakilina fani kɛ n'u ye u yɛrɛ kɔni nakunba ye min ye o de bolodi ɲɔgɔnma tɔn min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka sinsin lakana ko ale kun kan hakilina fana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana fila ni u yɛrɛ kɔni u sinsin fɛn min kan o de walasa lakana o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Bamex ni ale daminɛna kabi kunu tarata novembre kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na an ka jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka parc des expositions ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baara ninnu dayɛlɛla an ka premier ministre fait général de division Abdoulaye Maïga ani an ka ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni république démocratique du Congo ale visio premier ministre monsieur Gambombo ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ni a bisimilala n'an ka ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara u ka kunnafoniyaw la a yirala k'a fɔ ni baara ninnu kun kan ka cɛ ni ala ye novembre kalo tile 10 ani 4 yirana san 2025 kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Turki jamana ye ale de kɔni kɛla invité d'honneur ye ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a yirala tun k'a fɔ Turki ale société 15 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni dɔnnen no diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'olu a kan ka exposition kɛ ni kɛnɛ kofɔta in fɛnɛ kan. Kasangani an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye kunu tarata novembre kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na état-major général des armées ale bɔla ka communiqué bila a yirala k'a fɔ tɛnɛdon novembre kalo tile 10 san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka vecteur aérien olu ka wuli ka jɔ o kɛla sababu ye k'a to an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɔla ka bingani wale tigilamaw ka yɔrɔ kofɔta da ko o yɛrɛ kɔni lakodɔn Soribugukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kita région na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na muguciw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko o yɛrɛ kɔni sera ka bingani wale tigilama ninnu ka base ka ale récupérer o tɛmɛnen a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilama ninnu ka moto naani ko u sera k'o sɔrɔ moto naani ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ko moto kelen ko o fɛnɛ kɔni kun jɛninen no taliki waliki den fila a yirala k'a fɔ ko u bɔla k'o fɛnɛ sɔrɔ ani 20 litres bitɔn minnu falen no tulu la ko o fɛnɛ den 20 ɲɔgɔn kɔ ko u bɔla ka o fɛnɛ sɔrɔ a yirala k'a fɔ nin don kofɔta kelen na wuladayan fan fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wuli ka jɔ o kɛla sababu ye ka to u bɔla ka tigɛ da kɛ camion dɔ ka camion min ni o yɛrɛ kɔni kun falen no tricycliste la ni o moto siɲɛ sabanin ko o den 40 kuran ɲɔgɔn ko o tun bɛ a kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni kun ma dayɛlɛ a yirala k'a fɔ ko nin camion yɛrɛ kɔni kun bɛ ka a kun danna yɔrɔ dɔ kɔni kan état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ u bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni jamanadenw olu n'u bololafɛn olu bɛ se ka kisi cogoya min na. Halisa an bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɔla ka wuli ka jɔ min yɛrɛ kɔni kɛ sumpi ko o kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ bingani wale ɲɛmaaba dɔ la min ni ale kɔni kun ɲininen no an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ a bɛ wagati dama dɔ bɔ a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka wuli ka jɔ min kɛla sumpi o kɛla sababu ye k'a to dankari kɛna nin bingani wale ɲɛmaaba in na ni ale bɛ wele ko Abu Salama Umaru ni ale yɛrɛ kɔni banbagaciw ka ɲɛmaaba ye. Salon international de l'entrepreneuriat de l'espace AES o yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni ala ye novembre kalo tile 10 ani 8 yirana ka taa don novembre kalo tile 21 na an ka jamana kɔnɔna na nka ni y'a min ni o yɛrɛ kɔni talen no walasa fɛn min yɛrɛ kɔni entrepreneuriat ale nafa bɛ se ka don cogoya min na ani fɛn min yɛrɛ kɔni sifinnakaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka courage ko o sɔrɔ walasa ka o seko ni o dɔnko yira jamana ale ka sɔrɔ ko kunkanko la. An bɛ taa Kaye fɛn min ye mois de la solidarité ale kuncɛla Kayekaw olu fɛ yen nɔ novembre kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ɲinɛta o bɛ bɛn olu ka a tako 30nan yɛrɛ kɔni ma o hukumu de la sa a yirala k'a fɔ ɲinɛta in kɔni kɔnɔna na u bɔla ka dɛmɛ don ka ɲɛsin filiyabagatɔw ma fɔ ka taa se lujurabagatɔw ma ani ala lajarabi ye maa minnu sɔrɔ olu bɛɛ bɔla ka nin dɛmɛ kofɔta in sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ka ye ale gouverneur a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin dɛmɛdibaga ninnu yɛrɛ kɔni ma. An
Ameta moktika olu feno ayra la ka fo fam yere koni batoni kuru o yere koni tan ɲɔgɔn kɔin munu yere koni jɔlen no ni olu tɛ ka se ka baara kɛ mokti ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya o hokumu de kɔnɔna na fam yere koni mokti ale pasagew ye sa olu yere koni pereselen no walasa baara nunu olu be se ka daminɛ cogoya min na. Ameta tominiakaw olu feno ayra la ka fɔ a be kalo kelen ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn yɛrɛ kɔni tominiya ye olu yɛrɛ kɔni be dibila ani jiko gɛlɛya o hokumu kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni tominiya ale marabolo ma ye ayra la ka fɔ su ni tile olu yɛrɛ kɔni be kɔlɔndaw la walasa u be se ka ji sɔrɔ cogoya min na ka sababuya kɛ ayra la ka fɔ fɛn yɛrɛ kɔni orobinɛnaji ye ko u tɛ ka o sɔrɔ tuguni u ka autorité u kɔni b'a la ka wele kɔni bila walasa u be se ka fɛrɛ telima o sɔrɔ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Guinée kunu tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na Guinée ale jamana ɲɛmɔgɔ Mamadi Doumbouya ale bɔla ka jamana ɲɛmɔgɔ caman ko o bisimila u ka marabolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Paul Kagame la fɔ ka taa se Gabon ale jamana ɲɛmɔgɔ ma ani jamana ɲɛmɔgɔ caman u ka marabolo kɔnɔna na ka olu bisimila ka sanga ni u ka projet kura ale lancement min bɛ tali kɛ nɛgɛko ale kunkanko la ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛ sini ni Ala man ka jɔnya.